walasa ka se ko o thème wala aw ye an ye wele lase mɔgɔ fila ma mɔgɔ fɔlɔ o ye Isa Kaba Sidibe ka bɔ groupe nouveau la. Isa i ni sɔgɔma. Ba Abdraman an bɛ foli di ma ka foli di lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka an ka tasi bila fara Ita kan sifinnaka min ni a kibaruya dira an ma k'a fɔ k'a tanyana Ablaye Keita Thiam ala ka lahara sɔn suma ye ani Gabi 2012 fo bi gɛlɛya kɛra sababu ye ka mɔgɔ minnu tanya an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma ka i yɛrɛ fo mɔgɔ kuma kan wele ka na an ka na hakilina di faso kunkan ko kan ka i ka technicien radio ɲɛmɔgɔya so ka bɛɛ fo. Jaru i comme i y'a fɔ technicien an bɛ taa directement fan fɛ Seguba Traoré ale bɛ nɛgɛ karafe la bi n ka foli b'a ye sabula n'ale tɛ ne ma dara ni an lamɛnbagaw na se kan anw mankan mɛn kosɛbɛ n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma nka foli kɛrɛnkɛrɛnnen sa n b'o lase n kɔrɔmuso ma Mamu Jamutɛnɛ Dɔrabugu Cancer fama ka nga ɲina ma kɛ n ka foli bi ye o yɔrɔ kelen na sa n bɛ wolomuso fo Maramu Jamutɛnɛ Jɛnɛba n ka foli bi ye Seri i ni fama ka nga ɲina ma kɛ n bɛ sira fɛ nalen ni Ala sɔnna ma i ye n ka foli lase denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma Isa an y'a fɔ 2012 ka taa bɔ 2012 fo bi caman bɔnɛra ani na mais ne bɛ fɔ k'an ka daminɛ 2020 na ka n'a bila bi la mai 2020 ni ma fili mankanba wulila Kayi polisiw ni denmisɛnninw sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ 3 fo mɔgɔ 4 o bɔnɛra ani na o kɔfɛ Bamako yan avant événement du 10-11 Sikaso mɔgɔ dɔ bɔnɛra ani na finitigilakaw fɛ 10-11-12 mɔgɔ dɔ fana bɔnɛra ani na finitigilakaw fɛ juillet 2021 fana tuguni mɔgɔ dɔ fana bɔnɛra ani na finitigilakaw fɛ ne ko Isa nin bɛ mun e ka commentaire fɔlɔ ye mun ye nin na. Commentaire fɔlɔ ye min ye dɔrɔn fɔlɔ o ye impunité ɲanginibaliya ɲanginibaliya kun jumɛn na kabi ko kun fɔlɔ minnu kɛra ni finitigilaka min ni marifa min b'i bolo fasodenw ka nafolo de don o marifa la fini min b'i la fasodenw ka nafolo de don o fini na kalo o kalo i bɛ taa wari min ta banki la walima guichet la i bɛ t'i jɔ ka wari min ta fasodenw ka bɔ ka bin o wari de bɛ don o la k'a ye k'a fɔ e ma se ka ɲaraki ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ kan fo o fasodenw minnu o kelen-kelen na i ka patron de ye fasoden kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen donc ni ɲaraki mɔgɔ wɛrɛ ma sɔrɔ e bolo fo fasodenw i kan ka minnu protéger a fɔra cogo min i kan ka minnu protéger e tɛ olu protéger baga ye fo e olu fagabaga ye ɲangini exemplaire tuma na ta i y'a fɔ kabi Kayita hali sini peut-être que mɔgɔ dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko sanction taara mais sanction na suguya jumɛn taara parce que sanction kan ka kɛ sanction exemplaire et populaire de populaire kun jumɛn na exemplaire kun jumɛn na fɔlɔ o ye a ɲangini panparan ka bonya ka se hakɛ dɔ ma fo mɔgɔ wɛrɛ ma n'a kibaruya mɛn o tigi ka siran k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ o ja ka tigɛ a populaire ye kun jumɛn ye bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama walasa mɔgɔ wɛrɛw minnu ni a bɛ jigin u kɔnɔ ni olu y'a dɔn k'a fɔ ko panpara min jiginna Kayita kun n'o kun kɛra i bɛ ka 10-11-12 min fɔ i bɛ ka nin fɛn o fɛn fɔ o si kun tɛ kɛ mais c'est parce que ɲangini ma kɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu ye marifa da jɔ population na ɲangini ma ta k'olu sɛgɛrɛ fo bi ne ka commentaire fɔlɔ ye o de nana ye an sera arabadon lafiyabuguta ma seli dugusɛjɛ ayiwa n b'a yira labɛnw la ko an ka mɔgɔ filanan welelen Bɔkari Payitaw de ale ma se yan fɔlɔ n'a sera yan nɔ an na kuma di a ma mais Isa o b'a to ne bɛ ɲininkali mun kɛ ni hakili b'a la k'a fɔ ko événement 91 événements kɛlɛ u tun ye polisi démilitarisé ka marifa minɛ u la marifa ma di polisiw ma jusqu'après les événements 2012 encore on a militarisé la police mais est-ce que aujourd'hui mun ye polisiw démilitarisé est-ce que olu tun m'a ye k'a ɲa de parce que depuis 91 kana bila 2012 ne ma fɔ n k'a ma kɛ mais hakili tɛ polisiw ka marifacila mɔgɔ la. Au fait, fin dɔ de kɛra ni i y'a fɔ nin cogoya la tan dɔrɔn peut-être que Philippe bɛ don kuma la dɔɔnin ni an m'a ɲɛfɔ ka ɲa parce que e bɛ k'a fɔ logique dɔ kɔnɔ tu as un niveau dɔ bɛ e la a faamuyali la mais n'an y'a fɔ ka tɛmɛ mɔgɔ t'a faamu polisi kun jatelen don i b'a fɔ ko finitigi tɔ i b'a fɔ ko armée mɔgɔw nka 91 kɔfɛ u ye polisiw bɔ finitigiya cadre kɔnɔ ka u bila cadre dɔ kɔnɔ nka finitigiw don paramilitaire mais o kɔfɛ san caman o kɔfɛ polisiw ma militariser tuguni nka ko dɔ kɛra ka maramafɛn di u ma mais halisa
policiers et paramilitaires mais maramafɛn dira u ma ka sababu kɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ kuma dɔ la u fana bɛ bila situation dɔw kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ maramafɛn b'u bolo kuma dɔ la a bɛ kɛ sababu ye ka babali kɛ nka est-ce que a wagati a kɛra mankanba ye an yɛrɛ ye débat ni fɛnw k'a kan parce que mɔgɔ caman kun ma sɔn mɔgɔw siranna min ɲɛ o de ye nin parce que 80 ni maramafɛn bɔr'u bolo 80 ni ɲɔgɔn de fana la ni ɲɔgɔn de la parce que politique dɔ de marifa ci sotramatigi dɔ la maramafɛn bɔr'u bolo donc marifa nana di u ma k'u militariser n'an ko k'an b'a fɔ ten tɔ ka militariser kɛ marifa dili ye mais ni militariser ka surasiya finitigi i b'a fɔ garde ni surasiw ni fɛnw bɛ cogo min o makama bɛɛ lajɛlen olu ma di u ma ka sababu kɛ finitigiya 100% syndicat t'i bolo fɛn caman bɛ yen nɔ i tɛ se k'olu kɛ et puis i da delen don i tɛ se ka bɔ publiquement ka kuma mais policiers t'o cogoya mais maramafɛn b'u bolo donc maramafɛn dilen u ma n hakili la ni 2017 tɛ 2017 de don 2017 de décision taara ka fɔ ko ka marifa di policiers ma ka pistolet kelen-kelen di u kelen-kelen bɛɛ ani policiers ka unité spéciale minnu bɛ yen nɔ ni olu ni marifa ka kan k'olu former k'u bila ka taa formation na États-Unis ni fɛnw na o dɔw de ye bagi n'a ɲɔgɔnnaw ye donc maintenant ni marifa dira policiers ma ɲininkali bɛna kɛ i n'a fɔ i ye ɲininkali kɛ cogo min est-ce que a kun ka kan sincèrement réflexion bɛ kɛ bi a wagati mɔgɔ caman y'a fɔ k'a fɔ ko ni i ye maramafɛn di policiers ma ko c'est pas prudent an y'a ye k'a fɔ u ka maramafɛn yɛrɛ dira o wagati 2017 a ma tɛmɛ kalo 3 ɲɔgɔnna kan je me souviens polisi muso dɔ bɛ yen nɔ a bɔra baarakɛyɔrɔ ka na a ka salon kɔnɔ dɔrɔn k'a ka fɛngɛ détaché k'a bila a ka fauteuil sanfɛ denkɛnin fitinin a san 6 san 7 ɲɔgɔnna o bɛ a bolo a yɛrɛ denkɛ m'a dɔn ni hakili bɛ nin histoire in na a denkɛ filɛ nin ye ka marifa ta a voisin dɔ bɛ o denkɛ bolibagatɔ nana don a ka salon kɔnɔ mama nana parce que là ni muso in nana a bɛ na ni biscuit n'u ye o ka di denmisɛnninw ye ale den kelen filɛ nin ye ka marifa ta dɔrɔn k'a jɔ dɔ in na ten tɔ ko n bɛ marifa ci la sa et puis a ci a la oui o kɛra Mali la yan o wagati les gens se sont dit que pourtant polisiw ka marifa ko in man ɲi o petini fitinin ni tora o cogoya la ten tɔ les gens se sont posé tellement de questions et d'abord au wagati munna denmisɛnnin bɛ yɔrɔ min polisi bɛ se ka marifa bɔ k'a bila marifa min ni a sécurité fɛngɛlen tɛ ɲininkali bɛ yen nɔ ɲininkali bɛ yen nɔ et puis polisi bɛ se ka marifa bɔ yɛrɛmabila la ten k'o bila fauteuil kan cogo di den fitinin bɛ e fɛ yen nɔ o ɲininkaliw bɛɛ kɛra olu kɔfɛ les gens ont laissé couler an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi in na marifa bɛ polisiw bɛɛ bolo a b'u kɛrɛ la u bɛ bagabagaliw kɛ n'a ye u bɛ ko caman kɛ n'a ye nka ko wɛrɛw bɔra a kɔnɔ an bɛ minnu kalama an y'a ye k'a fɔ polisi dɔw yɛrɛ yera braquage la walima polisi dɔw ka marifaw yera braquage la o facteurs bɛ yen mais ka na se fo 2020 i y'a fɔ Kayita in ma ko jeune dɔ tun bɛ motoboli la parce que an bɛ hakili jigin jeune dɔ tun bɛ motoboli la ka polisi dɔw to bar dɔ kɔnɔ u ka ji min na ko petini ye moto nuntala de a y'a nun ta ko kelen k'a nun ta ko fila ko cɛ ko ni petini y'an tɔɔrɔ ko i jɔ n ka wuli ka taa mugu ci a la de o polisikɛ de wulilen filɛ o cogoya kelen na ten ko parce que ko petini bɛ ka moto nun ta olu dun b'u ka ji min na o bɛ k'olu tɔɔrɔ ka taa mugu ci o petini na tariku ye nin de ye mankan daminɛra ten de tariku ye nin de ye Kayita ye o de sayi mɔgɔw bɛ ɲina de ko an b'an ka ji min na petini bɛ k'an tɔɔrɔ a bɛ moto la panpan na i jɔ n ka taa mugu ci n dalen e ta tɛ sira ye e b'i ka yɔrɔ de la i da y'i ka yɔrɔ ye ka wuli dɔrɔn ka taa k'a ka marifa bɔ ko ani min yɛrɛ tun bɛ ji min na ko k'a ma ko nin to yen sa ko ayi ko i jɔ n ka taa mugu ci a la et puis ka wuli ka taa mugu ci a la o kɛra mankanba ye Kayi sa ébranlé o kɔfɛ les jeunes sont sortis mugu ci la jeunes fana la fo jeunes yɛrɛ ye manifestation ni fɛngɛw kɛ ni ma fili ni ma ɲina est-ce que polisi dɔ yɛrɛ ma faga a ko da fɛ donc a ko gɛlɛyara kosɛbɛ nin ta in fana ni la même chose ça veut dire que hali ni maramafɛn ma minɛ polisiw la n hakili la cadre dɔ kan ka sigi ka réflexion kɛ polisiw ka maramafɛn ko kan ne m'a ko marifa ka minɛ u la dɛ mais ka réflexion kɛ jɔn ni marifa ka kan a kana kɛ polisi bɛɛ. en tout cas de 2017 à maintenant san 5 a incident cayara kojugu. incident cayara donc ça mérite ka cadre approprié dɔ sigi ka réflexion kɛ polisiw ka marifa ko a bɛ se ka continuer hukumu jumɛn kɔnɔ jɔn ni marifa ka kan walasa i marifa ka d'i ma est-ce que
i magote formation dɔw ni formation dɔw la ka sɔrɔ ka marifa di i ma a kana kɛ ten tɔ i donna polisiya la dɔrɔn d'emblée i ni marifa ka kan walima i donna journalistiya la d'emblée i ni nin ka kan a kana kɛ o ye a bɛ i b'a fɔ anw fɛ yen nɔ carte de presse n'i ye hakɛ dɔ de sɔrɔ carte de presse nationale bɛ di i ma polisiw fana ta ka kɛ ten tɔ n'i ye parce que min kuma bɛ senna Lafiyabugu c'est un sergent justement o ɲininkali yɛrɛ n b'a fɛ an ka don Lafiyabugu ta kɔnɔ directement n'i ye Lafiyabugu incident jateminɛ Baki de impliqué don a ko la maintenant min ye marifa ci d'après les premiers éléments d'information que nous on a fɔra ko sergent Sadio Isa est ce que halisa ɲininkali man kan ka ko o yɔrɔ la ten tɔ est ce que bɛɛ de kan ka kɛ marifa minɛbaga ye wa n b'o o démarche de la k'a fɔ n ko critère a ka lajɛ marifa bɛ parce que n bɛ mɔgɔ hakili jigin sergent Sadio ye mɔgɔ min ye n'a bɔra école de police la a ma confirmer fɔlɔ yɛrɛ a bɛ baaradegi na a bɛ baaradegi la tɔ dɔ fɛ o bolo dara marifa kan cogo di k'a sababu kɛ kalan makama ni a niveau fɛn fɛn kan ka sɔrɔ o ma o bɛɛ sɔrɔ fɔlɔ a bɛ baara kalan de la o tigi o bɛ marifa sɔrɔ cogo di donc la question se pose parce que kuma caman n'an ye fɛnw fɔ i bɛ taa sɔrɔ minnu b'a domaine kɔnɔ o bɛ n'a fɔ k'a fɔ ayi aw bɛ kuma aw tɛ ko minnu ɲɛdɔn aw b'u fɔ mais on se pose la question est ce que polisi kɔnɔ sergent stagiaire yɛrɛ ni marifa ka kan ne dalen tɛ o la donc cɛ ye marifa sɔrɔ cogo di a ye marifa sɔrɔ cogo di a ye marifa a bolo dara marifa in kan cogo di walasa ka se ka fɛngɛ kɛ parce que ni ɲɔgɔnna patrouille i bɛ taa sɔrɔ c'est vrai que pistolet bɛ polisiw bolo mais i bɛ taa sɔrɔ marifa fila ɲɔgɔn o bɛ équipe bolo aw bɛ baara kɛ ni o ye mais marifa fila min bɛ équipe bolo i bɛ taa sɔrɔ équipe ɲɛmɔgɔ chef d'équipe ani min fana ni bɛ yen nɔ n'o ka jala dalen bɛ o ta kan marifa bɛ di olu fila de ma mais an ka jamana ye jamana min ye mɔgɔw ni niveau dɔ dira mɔgɔ min ma dɔrɔn k'a fɔ ko i ye chef ye o tigi fɛ ale prérogative min n'o b'ale yɛrɛ ka makama kɛ ale tɛ o kɛ yɛrɛ parce que marifa ye doni de ye ale yɛrɛ bolo o b'o di stagiaire ma marifa in ta an ka taa alors que kun min na marifa bɛ di k'a fɔ ko e ye chef ye marifa in kan ka di e de ma e de ka jala dalen bɛ o ta kan marifa tɔ kelen kan ka di o de ma o ye kun dɔ de ye parce que aw filɛ nin ye il est supposé que aw ye formation nécessaire sɔrɔ pour pouvoir vous maîtriser aw kana marifa ci mɔgɔw ni o tigi ye o marifa to yen nɔ k'o ta ka di stagiaire ma min ka kalan ma kɔgɔ ka se psychologiquement il n'est pas prêt situation dɔ ka se k'a yɛrɛ bɔ o la n'aw ye marifa ta ka d'o ma ni o kɛra min ye aw bɛɛ nɔ bɛ a la donc la question des armes surtout ka Lafiyabugu ta situation na ɲininkali caman si caman bɛ a la mun ye marifa se sergent stagiaire bolo o ye ɲininkali dɔ ye sergent stagiaire bɛ marifa ci kun jumɛn na justement n'i ye kun mun nana ni marifa ci ye n'i ye Lafiyabugu développement jateminɛ n'i ye mɔgɔ fɛn fɛn lamɛn bɛɛ b'a f'i ɲɛna ko Baki ye mobilisation de gɛn o témoignage ça c'est clair o bɛna dans tous les témoignages bɛɛ b'a f'i ɲɛna fana ko o mobili de ye denmisɛnnin dɔw bana accident mɔgɔ 4 ɲɔgɔn bana accident na o témoignage bɛna bɛɛ la bɛɛ b'a f'i ɲɛna fana k'a fɔ ko denmisɛnninw ye sira tigɛ mais n'i y'a bɔ o la kuma ka ca o la dɔw b'a f'i ɲɛna ko denmisɛnninw ye sira kɛ k'u ye 5e polisiw wele k'olu kana constat kɛ ko Baki mɔgɔw yɛrɛ sapeur tun bɛ mɔgɔw wele ka na ko olu nana ka na blessé ninnu ta mais u bɛ tila k'a f'i ɲɛna ko Baki mɔgɔw ye renfort de wele ka na ko nana maintenant mun nana ni marifa ci ye personne n'arrive à expliquer ça mais ni polisi communiqué la mais olu k'a fɔ ko la foule était nombreuse et violente nombreuse et menaçante. Voilà, menaçante. Pour les tirs sur sommation qu'elle est. Est-ce que c'est parce qu'ils ont fait appel au renfort que les gens ont été surexcités, ou bien à cause, parce que là, le flou demeure, quoi. Oui, flou ben nommé. Abdraman, et police direction a communiqué et insulté badé quand il y a une population. Oui, ni badé d'où. C'est-à-dire que la police direction n'a pas de culpa. Et Fulmana Tchaya Chogo, Chogo. Kalan, police, ni a qui est policier, force de l'ordre, au cas que et calando de que, voilà ça ni Jama Tchaya Chogo, Chogo. Moyen de que no mi be Jama dispersé, mi tese Fomugutima. Et quand la fille de Soufana il gagne la fille de Soula. Voilà, formation est recouillée au déo. Formation mi beke ni charan chef mounoube walma
formateur minnu bɛ yen ni olu b'a dab'a kama ka polisi kalanden k'a jɔ tile kɔrɔ k'a k'i ɲɛ o ka tile la ka 1 heure de temps kɛ o bɛɛ ye k'a énerver ka to k'i gosi ou bien k'i tɔɲɔgɔn dɔ bila k'aw k'a da ɲɔgɔn tulo kɔrɔ o bɛɛ kun ye i ka se k'i se yɛrɛ la o ka bɔ yen fulu mana caya cogo cogo fɛn dɔ bɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn a bɛ fɔ o ma ko grenade lacrymogène ni jama cayara n'aw y'o ci damadɔnu bɛ yen nɔ olu mana disperser jama tɛ se k'aw kɛɲɛ bilen manifestation kɛra minnu jama ka ca ka tɛmɛ Lafiyabuguta in kan o dispersera mɔgɔ damadɔnu minnu bɛ yen n'olu banna ka taa wagati min aw bɛ sɔrɔ ka olu meloter k'olu bila mobili kɔnɔ a tɛ kɛ ten de ya a bɛ kɛ ten de u ka kɔrɔ mais mun de bɛ na ni muguci de ye de mun de bɛ na ni muguci ye indiscipline caractérisée de don parce que a bɛ jigin a tigiw kunna k'a fɔ ko hali ni n y'a kɛ ko tɛ bɔ a la wa ko tɛ bɔ a la parce que Kayita min kɛra o le 10 le 11 min kɛra o halisa hali sini mɔgɔ minnu y'a kɛ u bɛ finitigiya la wa sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan donc tant que o bɛ yen nɔ tant que o impunité de bɛ yen tant que a tɛ panpara mɔgɔw kun tant que nin ko nasuguyaw bɛ ça va continuer. mais politique directeur ko k'a y'u bɛɛ minɛ ko san ka hali n'a k'a fɔ n'a ma fɔ k'u jo t'a la fɔlɔ ale kɔni y'u bɛɛ ɲangi fɔlɔ kuma i dalen t'o ɲangili la. e ma politique direction ka fɛnkɛ yan communiqué yan ko u minɛna k'u don bɛrɛ la hali n'o y'a sɔrɔ u minɛna ka don bɛrɛ la hali n'o y'a sɔrɔ justice ma tranché fɔlɔ k'a fɔ ko mais n ko marifa de cira adamaden o de kɛra ni politique direction bɛ fɛ il faut que fɛn dɔ bɛ yen nɔ ka dabila ni politique direction bɛ fɛ a ka éléments ka nin ɲɔgɔnna communiqué produit éviter a ma a kan ka fɛn fɔlɔ min kɛ mɔgɔ o mɔgɔ sen yera nin équipe la min ye mugu ci o yɛrɛ ko tɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ nin équipe la ka sanction exemplaire ta o kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma et puis a sanction a ka kɛ populaire ye bɛɛ ka bɔ a kalama Abdramane o nafa ye jumɛn ye n'o kɛra siɲɛ wɛrɛ ni ni ɲɔgɔnna ka wulila Sogonikɔ walima ni ni ɲɔgɔnna ka wulila Kalaban e ni ne min bɛ équipe la ani i ka technicien min bɛ équipe la ni Payitaw commencé k'a bɛ jama k'a bɛ ko dɔ kɛ fulu la e ne b'a fɔ Payitaw kana an da don kuma la dɛ parce que on sait que n'i ye dégâts kɛ i kelen t'a focaliser ta an équipe bɛɛ de b'a focaliser parce que n'i ye ko focaliser politique kelen min ye ko kɛ n'i y'a focaliser o kan toujours ça veut dire que mɔgɔw b'a bɔ a kungo b'a yɛrɛ bolo mais il faut que équipe bɛɛ ka radier ka bɔ corps la fɔlɔ a mɔgɔ 7 fɛn o fɛn tun bɛ ko in na k'a bɛɛ radier ka bɔ corps la wa min ye fagali kɛ o min ma fagali kɛ o sanction min bɛ da min ye fagali kɛ ka o ka da a mɔgɔ 6 bɛɛ lajɛlen kan pour que et puis polisi k'a communiqué bila ka taa polisi bɛ Mali fan o fan k'a communiqué bila ka taa bɛɛ ma ninnu gɛnna ka bɔ polisiya la wa u bɛ traité civiliya hukumu kɔnɔ k'u bila ka taa kasoba la u bɛ taa san 20 parce que u ye mɔgɔ faga n'o kɛra diɲɛ don o don hali manifestation kɛyɔrɔ la ni polisi wɛrɛ ye marifa bɔ k'ale a b'a jɔ population na polisi wɛrɛ min b'a kɛrɛfɛ o b'a fɔ an ye ka na an da don kuma la parce que moi je tiens à mon avenir mais tant que polisiw bɛ to ɲɔgɔn kɔdogo la tant que polisiw bɛ to ɲɔgɔn kɔ ne b'a dɔn min ye mugu ci mɔgɔ ne b'a tɔgɔ dɔn ne y'a visage ye min ye mugu ci mais il faut pas que mɔgɔw k'o kelen de ta parce que ani équipe dɔ de don et puis équipe dɔ de ka erreur ale tɛ chef ye ale ye stagiaire de équipe de ka erreur ye marifa se ale bolo il faut que k'a daminɛ a chef d'équipe f'a dugumamɔgɔ a sanction bɛɛ ka kɛ même niveau ye o bɛ kɛ exemple ye polisi tɔw ma. ayiwa mais Isa est-ce que polisiw ka ko ka gɛlɛn parce que n'i y'a ko jateminɛ an ye k'a fɔ polisiw ka syndicat dɔ ye communiqué dɔ de kɛ bon communiqué in na a tɛ kɔnɔna a bɛ juste a b'a fɔ k'a fɔ ko min tanyana k'a bɛ dugawu kɛ ko Ala ka hinɛ a la bon a da y'o ye quoi mais a tɔɲɔgɔnw na a tɛ hali o gira hali a tɛ kala wagasiw la est-ce que n'i y'o kɛ est-ce que tous les syndicats de la police n'u ligué tugun surtout que les syndicats de la police sont sur les dents k'a fɔ ko ni gardiw bila ɲɔgɔn na ko fɛn ma ko o la bon surtout que Nara également 24 après polisi dɔ fana fagara yen nɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la est-ce que n'i y'o bɛɛ fana kɛ est-ce que polisiw tɛna fɔ k'a fɔ ko mais Isa mais décidément vous êtes contre nous hein. Polisiw gardiw ye min kɛ polisiw la ne ye chance sɔrɔ o semaine kɔnɔ e ye ne wele ka na yan nɔ ne y'o kuma fɔ k'o bɔgɔla dɔn ko gardiw ye min kɛ polisiw la n k'a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini ne m'o fɔ o don kuma ye o ye. Polisi min sara Nara ne ye min fɔ k'u b'o jaabi il faut que impunité de ka dabila min kɛra gardiw ye min kɛ ne y'o fɔ yan nɔ n ko gardi fɔlɔ min yera nin ko in na ka fara gardi minnu taara waleya min kɛ Sebade olu bɛɛ sanction exemplaire kan ka ta o kan mais État de tɛ k'o kɛ o kuma yɛrɛ b'o de nɔfɛ o
c'est-à-dire que fasoden kelen na bɛɛ lajɛlen ni min ta sera don min a bɛ b'a ko an bɛ du kɔnɔ don min ni du denkɛ fɔlɔ ye kojugu kɛ sanction min bɛ pɛnpɛrɛn o kun ni du lagare fana y'a kɛ don min o sanction kelen de bɛ pɛnpɛrɛn o fana k'a kɛ ten de a kana kɛ 2 poids 2 mesures lagare de y'a kɛ bi an ka ɲɛ tugu o kan mais don min ni du denkɛ fɔlɔ y'a kɛ parce que ale fɔlɔ nana non donc an bɛ au niveau de la bi Mali kɔnɔ c'est que impunité cumulée la ka se hakɛ dɔ ma fo n'i magara mɔgɔ la o b'a ko karisaw ta o de bɛ ka jamana tiɲɛ ni ɲɔgɔnna kɛra karisaw la foyi ma bɔ a la journaliste don min journaliste ka cɛ minɛna journaliste ma bɔ ka taa communicatif tribunal fa u ka cɛ ma bila donc bɛɛ donnen don o de la sisan n'i magara mɔgɔ ka mɔgɔ la n'i magara mɔgɔ la olu b'u kɛ kulu ye ka boli ka t'u jɔ parce que u y'a misaliyaw de a kɛra jurisprudence ye an y'a ye imambaw welela tribunal la u y'u ban o kɛra yan nɔ chef d'entreprise ou radiotigiw welela tribunal la mɔgɔw taar'u légué o kɛra yan nɔ journalistes welela mɔgɔw taar'u légué donc ce qui fait que tu ne dois pas être surpris ni don min ni policiers ka mɔgɔ 6 minɛna k'u bɛ taa n'u ye tribunal la policiers fana bɛ t'u légué impunité kelen de don ne ye depuis kuma daminɛ ne y'o de fɔ an ye ɲanginibaliya warala ka se hakɛ dɔ ma fo an yɛrɛ tununa a kɔnɔ sa i tɛ se ka sanction foyi ta bilen n'i ko k'i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ sanction ta mɔgɔ o mɔgɔ kama o ka confrères bɛ wuli walima collègues bɛ wuli k'u légué i contre la o de ye gɛlɛya ye bi o de policiers ka communiqué bɛ o de kɔfɛ sinon policier kelen-kelenna bɛɛ u barokɛyɔrɔ la u bɛ min fɔ nin cas la Ala kelen pe de b'a dɔn u b'a dɔn k'a fɔ u baarakɛɲɔgɔn jo t'a la bi a jo t'a la sini ni u yɛrɛ don u b'a kɛ wa donc mais an bɛ fɛn corporatiste dɔ kɔnɔ bi à la rigueur anw kunnafonidilaw kuma dɔ la n'a suguyaw wulila à la différence des autres i bɛ taa sɔrɔ voix discordante kelen-kelenninw bɛ ye anw cɛla minnu b'a fɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye nin min bɛ ka kɛ tantɔ a tɛ bɛn mɔgɔw ko hali assemblée la an b'o jama fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an b'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Facebook an b'o tiɲɛ fɔ hali journaux dɔw bɛ an confrères ka kuma ta k'a da bɛɛ da kan k'a fɔ k'a jo t'a la hali n'o y'a sɔrɔ kuma dɔ la a bɛ digi an na même ça viole nos principes là ça viole les principes mais anw fɛ yen nɔ a bɛ fɔ mais a bɛ kɛ kuma o kuma chaque fois que nin situation ɲɔgɔnna binna anw kan les cas Rasbach bɛ yen les cas ABC bɛ yen nɔ les cas Yelko bɛ yen nɔ il y a toujours les cas Abdoul Niang bɛ yen nɔ il y a toujours eu des gens qui se sont dit en continuant ka a bɛ kɛ gɛlɛya ye jamana kɔnɔ et bi an bɛ o gɛlɛya kɛnɛ de kan il faut que policiers dɔw policiers syndicat dɔ fana ka bɔ ka communiquer kɛ k'a fɔ policiers ɲɛna k'a fɔ ko non ça je te promets ça syndicat 11 de oui policiers syndicat 11 de o bɛ mun revendiquer ça bon commissaire taw bɛ yen nɔ a nasuguya bɛɛ bɛ yen polisi syndicat ye syndicat 11 hali n'o y'a sɔrɔ jamadɔnniw b'a la minnu lakodɔnnen don kosɛbɛ i b'a fɔ Bugula Baba n'a ka jama olu lakodɔnnen don bɛɛ bɛ olu dɔn i n'a fɔ Cɛkura Kante ka taa olu dɔnnen don mais syndicat camanba de bɛ yen nɔ i n'a fɔ Tamboura ta o fana lakodɔnnen don Tamboura min n'a bɛ kafala le même Tamboura il est le chef d'un syndicat de police Bugula Baba Dambélé est chef d'un syndicat de police Yakuta Kante est chef d'un syndicat de police ou caman bɛ yen il y a 11 syndicats de police est-ce que i bɛ k'a faamu il y a 11 syndicats dans la police donc aux 11 syndicats il faut que hali n'a kɛra kelen ye o ka courage sɔrɔ k'a fɔ an ka tiɲɛ ni ka tiɲɛ fɔ tiɲɛ don n'i ye duga ye maa su kan i kan k'a fɔ ko duga bɔ maa su kan nka an yɛrɛ ka an jugo falen parce que ne teri ye polisiw ye dɛ an ka tiɲɛ fɔ ne teriw ye polisiw ye n teri yɛrɛ ye polisiw ye mais ni tiɲɛ fɔ don sera u caman bɛ yen nɔ n'u bɛ ka jamukan in na mais ni n'u ye ɲɔgɔn u b'a fɔ i ye kuma dɔw fɔ minnu ye tiɲɛ ye polisi bi baki u ka sufɛ bɔli an ka ko t'a daminɛ na sufɛ mun bɛ mɔgɔw bila ka boli baki ɲɛ baki ye sugu prix yɛlɛn ka sugu prix yɛlɛn cogo di sugu prix yɛlɛn sugu de fana sugu b'a bɛ sigi sufɛ sugu prix yɛlɛnnen don parce que ni ayi sugu de bɛ sigi Bamakɔ sufɛ sugu de bɛ sigi Bamakɔ sufɛ ne t'o kalama polisi caman bɛ yen nɔ sufɛ ni olu y'i minɛ peut-être que i bɛ se ka échapper sɔngɔni dɔw la tuma dɔw la n m'a fɔ ko polisi bɛɛ dɛ polisi caman bɛ yen i bɛ échapper prix dɔw la mais bagi élément dɔw fana bɛ yen nɔ n'olu y'i minɛ i dɔgɔyalen 20 000 ye o ye tile joli baara ye i dɔgɔyalen ye 4,000 ye donc minnu b'o dɔn minnu o panparala mɔgɔ minnu kun ka kɔrɔ olu caman bɛ yen nɔ
munnu ni bagi mɔgɔw y'u siffler u bɛ boli o ye kelen ye fiɲɛ filanan fana ye jumɛn ye boli mɔgɔ kɔ a fɔra k'a jɛya mɔgɔ kana boli mɔgɔ kɔ polisiw kana boli mɔgɔ kɔ nka bi an ka jamana fan bɛɛ de man kɛnɛ Abdramane insécurité min bɛ jamana kɔnɔ terrorisme bɛ jamana kɔnɔ ka mobili ye cogo dɔ la CH douanier dɔ ye n wele n ka dɔgɔkun daminɛ in jɛmukan kɔfɛ nin ko kelen in kan a ko n ma ko CH olu bɛ a di parce que ni Abdramane ye mobili san a ko bɛɛ banna olu ka niveau la i kan ka 1 million de sara dédouanement na i ka 1 million sara k'a ban i dun mago bɛ k'i ka mobili boli ne bɛ n ka mobili boli dɛ e mago bɛ k'i ka mobili boli ne tɛ plaque i ye a fɛn bɛɛ kɛ mais olu ye dossier la parvenu plaque dilanyɔrɔ la plaque dilanyɔrɔ baara ka suma fo k'a dan tɛmɛ ne tɛ plaque dilan dɛ ne bɛ n ka mobili boli dɛ donc olu b'o CH min d'i ma ko o kan k'i permettre ka circuler de douanier ka faute tɛ mobili sanna ka faute tɛ plaque dilanna ka faute de don ko munna a tigi ye ɲininka o la ko munna polisiw t'a bila u kunna une bonne fois pour toutes k'a fɔ ko CH fana ye plaque dɔ de justement munna parce que n tun bɛ kuma fɔ munna o polisiw bɛ hali ni ne ka CH hali ni n'a tɛmɛna sa polisiw b'i fiyɛ mun de la polisiw b'o kɛ parce que munna u b'o kɛ est-ce que c'est parce que u croient pas à la véracité de la voix. O de ye problème douanier y'o de fɔ ɲɛna ko kuma k'u tigɛlen don olu dalakan de la ni olu ko k'a fɔ ko nin CH 64 48 n'olu ko 64 48 ko o ye mobili autorisé len don a wari bɛɛ sara la ko munna ko polisiw b'o fiyɛ. C'est parce que de la châssis. Est-ce que les policiers là, est-ce que ça serait plus à courir là? Sauf si ni châssis fana truqué le mais est-ce que ça serait qu'à bourrer tout? C'est ce qu'ils se disent à bout kuna kafoko mugo karialendo ka CH fenani seben ou ka mobile kan gasoro a te circuit kono makacha mais douanier ko rarement ibe mugo ye ko fen ke ko ni ye mobile fen CH ka à 90% bora olu de fe no ko muna une bonne fois pour toutes policiers be continuer ka CH harceler ko parce que ko o kora ka ko policiers tikelen do olu fana fait la ko c'est pas qu'il problème wala o de la ça c'est un autre problème parce que douanier ke ko ma akoko jamana do be no anga ni siriki plaque ko en côté no no lui ni CH midi ko de plaque c'est fini. C'est-à-dire que avoir circuit plaqué kata ni fenga inga tanto oye ka do jamana kesu de kono kono te ni olu ya dédouaner ka ni mindi tanto jamana do kono ko ya banende ibita plaqué kala ibita plaqué keni ode nunu oye o mindi tanto ode plaqué ode numéro ya banende numéro a bana donc pourquoi pour le soube CH tiku toro circulation ni galfe donc CH une fois mon n'est pas une voiture suspecte au fait. Si gana mobilité CH est douanier au kafola. Si gana mobilité CH ni au chi de mobile na o de si gana mobile. Mi numéro mimbe CH ga. Il se go takata douanier o nyinga o ba finyana mo mi to ko sebe mo. Wa ko isa kala ka mo lu a ko na dédouaner Amadou douanier abeni niveau de là. Isa ka ba ka adresse fleni. A fleni. Ko mɔgɔ si CH tɛ kɛ mɔgɔ si ka plaque kan mobile kan ni a tɔgɔ a jamu a ka baarakɛla a ka baarakɛda a ka numéro de riz n'o a ta kan olu bolo olu douanier bolo munna mɔgɔw bɛ boli CH nɔfɛ donc ça revient à fɛn wɛrɛ min ba bɛ se ka fɔ ni o ye mais tout porte à croire que la chasse au CH à Bamako pour une wagati caman araketi de do araketi alakale de do bingani alakale de do kuma do la angana un peu ne va faire anga finkana un peu polsu ka ko kono en fait ni Bamako ni Mali population de polsu jatemna on a l'impression que il va ko bembalia de ba sikana ba ñogon ci kosobe ni la polsu ko conforté place dessus il y a une commissaire de police qui m'a dit que Mali tron de là qui va ko civil be population be police giflé
ñen kuma fo on ko korba do ya koma ko ngata fo politique so jira ko mali do defanda ko politique biti jo srada la ka ba population ga orna ka ba sel sa songa bo population ko mais mun de sa ka bifle ne sa wala sa o sikana ko bisa bo police ni adam malio ni ñokote sabla politique ya de très bons policiers mais anga tinya fo ñoko yana do fara be vraiment olu te fait un troisième mais au fin o kunta o fin kunta be bara be fana la quoi non policier ni population ça c'est pratiquement jamana be hali États-Unis la première puissance du monde anye Floyd Kakai policier ni population lu ga racisme ni systémique de voilà gelew be ale o to abu demo ni nyonja policier ça y que policier yere de ni population ka surun ka se hakemma ani ala e bara min do u gardigala o de be ke sababu ye bembaliya be ke uni population ni nyonga ka so ke mugo aramaden be ni bi gardiga bena jama do bara do ma modola ibe mangoya soro mais ça pour ko be mo ni la carte professionnelle be mulo la carte professionnelle signée par le ministre ne tramé 11e na ngumta kana de ko politique ba kata là parce que lui ne croit pas à cette signature j'ai dit nya fa ngo monsieur le policier ngo suis désolé ngo si vous ne croyez pas à la signature d'une autorité ne be ça et autorité to décret de que policier sur des problèmes formation venani la formation moi j'ai la carte professionnelle meta mairi la ibi do ka vous ka ati nga 40 ko non ka le ko se ko parce que non mais gata se ba journaliste gata se ko parce que autorité non mais c'est une autorité qui l'a dit katanga sur diplôme tchenga so kana auto anyakoro. Mais j'ai dit, je suis désolé, si une autorité comme toi refuse de reconnaître la statut d'une autorité, moi je suis désolé. Parce que un décret qui t'a fait un policier, c'est même ça néo. Ouais. Donc ça revient à Ameka Minfo. Ala ye o gardiga ben baramina o barami exposé mais au crefé brebi galezu bu fenenkela munun te bara inoya walma a donia te mununa o fla de be no do be no munu uba don mais au bout tugu parce que o mo be ka war soro do fenembe munu pomodo la 40 de be olula o ta dondi o gele o be no mais alors que police nyum ba fenembe no munu be a don tellement que ça y que faut pomodo la il y a des mal bien au police ou fenêtre police nyum ba be munu ba don ou quand vous comportez tu comme nous nana ou quand a mi fiana et puis ils sont intransigeants sur les principes olube non mais do fenebe munu ta donde mo ko kana jigin olula non olube police kono munu ta donde sincèrement na nyefuruwe na ni al e population ere ni ya nyefu yana ka foko monsieur l'agent abetande police do le e ni ka para fo yana non moi j'ai l'habitude par exemple quand il contrôle nous moto nous contrôle les vieti si tu lui dis monsieur le policier la police ne doit pas contrôler la violence sans la présence d'un agent de la mairie et bien la barre foyana j'ai dit mais est-ce que c'est une question de base, c'est une question de loi mais texte est mis faut ignorer la loi quand même mais parce que ba donc comme moto ou blo konna c'est pourquoi mo abuser wani a fotron il se peut dire et ils sont capables même d'aller dire à la hiérarchie que tu as menti que tu as insulté mais te foyer ou faut comme tu les as insultés. Voilà le problème, tout le problème c'est là-bas. Parce qu'il y a une confiance qui est brisée là. Est-ce que le comportement de certains policiers aujourd'hui, est-ce que vous êtes mourant fan de soutien? Oui, au non. Et puis mourant oui policier et finitigi dobe mouni finitigi a tient ka c'est agadoma ou ça y il est supposé que ni jamana fini donc avant il était son galontique. Mais ini agent de police d'obé aube kuma fla fale nyona o agent de police be ta fa ka chef de poste nyana ko no ki e fanen baneni ge ibe ala kale chef de poste nyana ki ma fanen baneni ge chef de poste ba ko etene ka ndere fanen baneni chef de poste ba da agent ko ka allo asro nous on ne sait pas quoi faire na bi ka agent korbo mais rarement ibe policier kele no ku lege ka se hakemima ou ba do ko guga ou baraka nyogondo parola ou be kodo ke mununte ben mais au bella avec tout ça ça y go bout da au quoi et ça au sugia au moins par exemple e ba don malien jugo aka gele malien ma fini faso fini be mo mina ka otkinin anga chef faso mana dana faso fini erete hal mo manata
impôt n'a ɲɔgɔnna la ni mɔgɔ sigilen don ni mɔgɔ un fonctionnaire c'est que mɔgɔw bɛ yɛrɛ fonctionnaire malien bɛ yɛrɛ fonctionnaire ɲɛ parce que fama o ye malien cogoya de kuma tɛ jamana ye fili don mɔgɔ min kana a ka gɛlɛn malien ma k'o tigi mais politique chef de poste b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ni cɛ min filɛ nin ye ni politique in kɔgɔlen don n'a ye fini b'a la ka fara o kan ni cɛ tɛ sɔn ka politique nin mais chef de poste i y'a nini yɛrɛ de bɔndala i y'a nini yɛrɛ de et puis olu bɛ tila ka e yɛrɛ manquer ka se hakɛ dɔ ma f'i bɛ kuma dɔ fɔ min bɛ digi olu la dɔrɔn o bɛ sin ka ta wala a tɛ nin yan i ma nin ɲɔgɔnna fɔ ne yɛrɛ ma nin yan ce qui fait que n'o kɛr'i la i bɛ énervé ka se hakɛ dɔ ma e tɛ se ka ɲuman fɔ polisi ma k'a sɔrɔ la police doit travailler à ce que à image ka ɲɛ population ɲɛkɔrɔ k'a ɲɛfɔ mɔgɔninfin ɲɛna monsieur bonjour e ka pièce di kana n'i ye pièce di nin fɛn masina b'i jɛ n'o fɛn masina b'i jɛ a bɛ kɛ nin cogo la a bɛ kɛ nin cogo la n'i nana ka n'a fɔ politique an b'a kɛ cogo di kɛcogo t'a la a kɛcogo bɛ cogo min sini sɔgɔma taa i ka taa fɛnkɛ la i ka taa nin wari da hakɛ sara i ka fɛnkɛ bɛ d'i ma n'i y'o kɛ n ka carte grise bɛ tunu tuma dɔ la ne ka carte grise tunna o la Musa Gindo ne n'a bɛ émission kɛ si dɔ a ko ma k'ale yɛrɛ ka mobili carte grise magistrat o y'a carte grise minɛ hali sisan a carte grise ma ye ne yɛrɛ ka carte grise ye kalo 3 kɛ o cogoya kelen na ten tɔ tiɲɛ na n bɛ Cɛkuta Kante police syndicat dɔ b'a fɔ nin kɛnɛ kan ale de ye carte grise a ko kɛ affaire d'état ye a gɛlɛyara ka se hakɛ dɔ ma ne ka carte grise ye parce que a don min digira polisikɛ la a ye ne minɛ ne banna ka négocier ne banna ka négocier an ka kumaw yɛlɛnna ɲɔgɔn kan ne ko a ma n ko i bɛ taa ni nin ye n ko sini sɔgɔma ne bɛ carte grise sɔrɔ donc a y'i ban ka taa carte grise déposer direction na ouais ko parce que ko ne ko a bɛ ne ka carte grise minɛ ko sini sɔgɔma ko ne bɛ taa récupérer ni mi tɛ carte grise i bɛ taa mun kɛ o de digira la ko ne y'o fɔ a ɲɛna exactement c'est ça parce que i ye ne minɛ min na ne y'a f'i ɲɛna a don i ye ne minɛ ko visite technique de tɛ n ka mobili la sincèrement an bɛɛ b'a dɔn visite technique wari ko tɛ visite technique wari ko tɛ n'i ko k'i ka visite technique sɔrɔ Mali kɔnɔ yan nɔ c'est à dire que i bɛ 3 jours de consacrer ne bɛ soli ka émission de kɛ à 6 heures déjà moi je suis au travail n'i dun bɛ fɛ ka visite technique sɔrɔ Mali kɔnɔ f'i ka taa aran jɔ depuis 5 heures pour que midi i ka aran sɔrɔ e ka nin lajɛ est-ce que faso bɛ mɔgɔw encourager ka taa visite technique ta o la je te jure Sogonikɔ yɔrɔ in o fana bɛ politique yɔrɔ in o fana bɛ politique autogare ɲɛfɛ n'i ye yɔrɔ in lajɛ i bɛ embouteillage fɛn fɛn ye yen nɔ mɔgɔw bɛ taa mobili jɔ fo Jamil Bitar ka imprimerie i bɛ mobili fɛn fɛn jɔlen yen nɔ o ye aran de ye ka na visite technique la ni mɔgɔ min bɛ baara kɛ sɔgɔmada fɛ a ka nɔgɔn o tigi ma ka taa visite technique ta pourquoi état t'a kɛ de telle sorte que visite technique sɔrɔli ka nɔgɔya i b'a fɔ ko assurance sɔrɔli ka nɔgɔ cogo min i b'a fɔ ko vignette sɔrɔli ka nɔgɔ cogo min n'o kɛra visite technique ko problème tɛ kɛ yen nɔ wa fɛrɛnko tanya fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko fɛrɛnte bɛn na fɛrɛnte na n ko b'o bɛɛ nɔgɔya de ni mɔgɔw bɛ taa visite technique kɛ n'u bɛ koro yen nɔ mais n'i y'a ye visite technique yɛlɛmana ka kɛ affaire ye quelque chose qui ne vaut même pas 10 000 francs mɔgɔw bɛ 30 000 sara o la k'a sɔrɔ hali u ka fɛrɛ man ɲi parce que oui mɔgɔw bɛ 30 000 sara pour que u ka visite technique o fana kɛ visite technique la o dan de bɛ yen nɔ mɔgɔ quelque chose qui ne vaut pas 10 000 francs n'i ye mɔgɔ ye ka 30 000 sara est ce que état y'o nɔgɔya sisan nin kuma ka ca dɛ an ka jamana in man kɛnɛ koyi Abdramane a man kɛnɛ jamana in man kɛnɛ dɛ ne b'a fɛ an kana un peu lafiya pour an kana bɔ o kɔnɔ en fait n'i ye procureur ka kuma lamɛn procureur Touré ale kɔni ko k'a fɔ ko nin ko bɛɛ k'i sigi k'a fɔ ko justice kɔni ko o bɛ kɛ nin ko in na Issa est ce que o tɛ mɔgɔ jigi sigi ne personnellement moi je fais partie des gens a bɛ minnu kun na ko il faut que an ka pression kɛ Lafiyabugu ta in na n t'a dɔn ne tɛ cɛnin dɔn n t'a dɔn ni dada ni dev n t'a dɔn diɲɛlatigɛ fɛn foyi la mais an kɛlen don ka fɛn dɔ de kɛ Mali kɔnɔ tant que ça ne nous touche pas ça ne nous intéresse pas alors que min kelen filɛ ka Ablaye Keita sɔrɔ a bɛ se ka ne den dɔ sɔrɔ a bɛ se ka ne neveu dɔ sɔrɔ a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ donc ni justice ko ko fɛnkɛ bɛ yen ko taabolo yɛrɛ polisiw ye posture min ta déjà o b'a yira k'a fɔ ko nin ko tɛ an hakili bɛ min na ko o tɛ k'a la
Progrès pour le cas, il a promis que la lumière sera faite dans la J'ai beaucoup de respect pour le progrès. Il rassure tout le monde. J'ai beaucoup de respect pour le progrès. Même la Fagoujéon a rencontré ce qu'il les a dit. J'ai beaucoup de respect pour le progrès Touré. Mais progrès Touré n'a ni bini nyonche. Et diplôme ko fenga ay enquête d'ailleurs là. Karim Keita ay enquête d'ailleurs là. Et artiste Oumou Diarra n'a djenyogo oluba bolo kasola al sisa. Dossier jolibe yenno mi fora kabis majan o kokele ndebesina. Progrès ka machama dabla ka barake. C'est vrai que malola ni ibe sanga la wakati mi c'est très rare mokoka ou maître va faire quoi enquête de quoi le temps de enquête là quoi aka janko ko bar et puis baraka ta wulu fana wo fana fina mais mokodo de fagara c'est ka to la mokodo de fagara procureur kana ita police ka pas depuis ado procureur est bon là ko bébé la main ko tous les jeunes là fait tomber tous ceux qui sont capables de dire quelque chose ko bébé la main mais nous avons communiqué nous avons position de Takoski. Il y a syndicat qui au fond. Il y a enquête qui abouti jusqu'à preuve de contraire. Bi, nous avons Mali enquête abouti. Alors, il y a progrès pour Aminana. Moro Chamambeka, nous avons Chamafo Akunga. Il y a Sidat, Oldu Sidat Fagara. Il y a Moumé Akola Doni Biti. Enquête d'Allah. Ni gara Jamana Kuntikila. Iye mumbe akumala ni buru fere la fagara ya no enquête d'ailleurs na ofenani c'est la police de ofenen police de ofenen gade ko chama gera munu enquête d'ailleurs na c'est pas parce que progrès de numéro communicateur la quand même en bon au principe ni aye kuna foni di enquête do kan domi ami so ko Touré Kwani yendi na abouti, mais jusqu'à preuve de contraire, Mali enquête cité comme il abouti. Donc, nebo principe quand nebo ni fene blao minan kono ni ale chete wili kaba fanga ni fene. Mais ça ni chema wili kaba fanga. Est-ce que o te koto gela ambe la kana balia kono folo. Jamana mbo kono de France nationale. Mais ni ka soro police munu fana pat normalement la police là c'est gaz de sécurité ni les policiers normalement jaka nga fariade manga sramblé ko ka ko mo jugu ten kala fait mais ni parce que ni manière bon ne na tran policier est-ce que tu na barato gele ambulu est-ce que ali porte leur be fo kuma fo ko ka confiance établie au lieu civil mo nyote mo ka mo jugu grafo au lieu est-ce que ni meno no ya mais ou qu'il y a processus de damne quand général Salvuto et non est participer au chamana ou ye dugutigu ni fɛn wele kana ka siga fo ni fɛn o kɛ walasa confiance danaya ka établi commissariat bɛɛ commissaire baw bɛ yen nɔ population bɛ min reproche la dugutigiw tun bɛ yen an kunnafonidilaw tun bɛ yen an ye tile kelen k'a daminɛ depuis 9h fo 16h an y'o kɛ kuma la bɛɛ kumana an kunnafonidila an bɛ reproche min kɛ polisiw la dugutigiw bɛ reproche min kɛ polisiw la jeune leaderw bɛ reproche min kɛ polisiw la an ye a bɛɛ fɔ polisiw fana bɛ min reproche kɛ anw na an ye a kumaw fɔ mais o kɔfɛ mun kɛra foyi ma kɛ polisi de kan ka faire en sorte que surtout polisi ɲɛmɔgɔ c'est polisi ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko olu sigikun tɛ walasa k'u lege ka polisiw protéger o t'u ka rôle dɔrɔn olu ka rôle ye ka se ka polisiw fana ni population gɛrɛ ɲɔgɔn na ka initiative ta initiative minnu d'abord dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la polisiw ka baara ma faamu population fɛ ka opportunité kɛ walasa polisiw ka baara ka faamu population fɛ polisiw fana ni tɛ population ka ko dɔw faamu ka se ka baara kɛ walasa polisiw fana k'o dabila population na n bɛ hali n'o y'a sɔrɔ cinéma dɔ n bɛ film dɔ lajɛ Oroki n b'o film lajɛ olu a bɛ boli commissariat dɔ kan États-Unis o commissariat chaque matin agent fila bɛ yen nɔ agent fila minnu n'olu bɛ population ka disposition na ka taa population lamɛn population kunkanko ye mun ye gɛlɛya jumɛn b'u kan bi polisiw ye mun k'u la bi u b'o rapport kɛ ka n'o déposer commissaire principal ka tabali kan diɲɛ don o don agent fila olu ka baara bɛ bɛn olu bɛ bɔ sɔgɔmada fɛ k'u ka baara bɛn o de ma u bɛ yala yala quartier kɔnɔ k'a jateminɛ gɛlɛya jumɛn bɛ yen nɔ an ka polisiw ye mun kɛ an ye mun kɛ zon ye mun kɛ population na o bɛ anw fɛ yen nɔ n'o kɛra n'o dɔ tun bɛ anw fɛ yan nɔ hali n'a ma fɛn wɛrɛ kɛ ka se ka mɔgɔw lamɛn adamaden lamɛnlen i ye dɔɔnin bɔ a ka donni na déjà mais anw t'o kɛ o nous on est cloîtrés an ka wo kɔnɔ ten tɔ k'a bila an kunna ko cɛ ko e tɛ population dɔn non e tɛ sotarama bolila dɔn non e tɛ sotarama paranti dɔn sotarama parantiw fana b'a bɔ non aw tɛ polisi dɔn n'i ye polisi ye i bɛ nin de kɛ i bɛ nin de kɛ c'est que il y a
c'est antiño fam fuka djeba parce que mo be reproche fo lam ge police la o ye ka fo ni police yi fier dro al nakra keme ibodi police fana ni be mo wa fier kunyumena ni ye tanto ka cliente depuis yoro janfe pièce de tenikun police fana bo de jatemne ame ñoo ndone boy ale police ko ali frère mejo ikele ga police do ye frère ba be mi police ba do intérêt question nga bokku mala do watira mais est-ce que tout ça là est-ce que ni recrutement choko isa est-ce que au manque à la ça parce que ni ko nous fana tiare do ko to bi est-ce qu'il n'est pas temps de moraliser au moins un temps soit peu le recrutement angana ka ko papu maratia Abdourahmane c'est politique les né ani mami maratia ngo ta ko do mali recrutement BDK dame ne fonction publique al enseignant fonction publique et police surasi gendarmerie a processus de recrutement est mis en cause, disons la vérité. Au-delà des Banabagato Mounouba Kono, au-delà des Djugotiane Mounoube Akono, mais bi Ambeban Sika Ladje, Ali Mrobado Kavoko Zondo avec quartier Kono Zungani, Amba Welego Karsa Zungani. Abene ka quartier kono karsa zongene a togo e ode mais adona surasiala mais adona surasiala amaseka formation bané amaseka kolo sabake parce que ay sueni ke we agenga bo surasiala mais adona ambes kile mo shima wuli katafo gardu nyana ka boko abuka ni cheni mita ko zondo ne ba do anga quartier kono abe no be ba do a togo de go karsa zongene ben kalen kuranel a togo de ko karsa zongene nta togo fo ay amaka la mo ba do odona finina otuga la tento atogo de ko karsa zungani adona ma sangelenga finina parce que ay choueni ge finitiya konnala ambede du recruter ou kelente ambede ba ansiki ka laje anye karsa zungani to ya gadu alors que zunya fmi ni zuna ni i adam ne al ni itaraka lulu ni jamani marjana dima ita dabla bilgani kala bo tugala tento mo gombe bi mo kan ni yo don altentiala na a réconforter la peut-être a dorati effort konnala abse ka toy mais na jugo kolo nana abe bilgani de continuer indiscipliné aka 2000 na mala marakanya ni ya don tentiala abe la marabali ya kele ndika il faut que angode do isa o daski anga bi barola ambi fo Bogar Paito ale maseka yana soro amba tiga sa ka foko mindo ko ni ko heredo odiato amaseka yana soro na e fon fan fe ame folla se ama ame folla se yerema kana seka ni ko wala on Allah boy wala sa obiseka afma tum la dira kono ni ko me leruta Allah boy ka kame polsu nyini amena borodo sike radio rampar kono wala sa kaseka uni population chela kaseka a ni kalike kunduma de la gela du gela be faaj bande fe mun bese ka ke ngurasa noga bese ka ko noga te tukumna nyara sona ma nte donfo me police syndicat ko ne ambu yine nu sona kana aywa anu be baro ke radio rampar sanfe mo le duta Allah bagawi me folla se Allah bagaw bela jele ma wolu mun bu ka barabda ma be ka radio ina me ne wila 500 midi mana se dron dogono yalku alena do ne place la kana dogono kan chani fo awi no bana dawsaku ulube teme ka sa awma aw ko émission be continuer fo 22h ni mafli ni 22h5 sera don radio ko be datu dogo ko pour programme bo damna sini so da fe ni ala so nama buna fan directeur nga foli ba ay nga foli be équipe bela jele radio rampar be la jele kata sans fait fo duguma nga me paito da kalwe mo fo mo laba be bela jele fo Sogba Traoré mefo et technicien sabla et de atobi neni an la bako seraka nyogona soro ne ko mba fuina ko ukambe dongre ni ala sonoma radio rampar safe ne to Abdourahmane ne jamu ko siko ne so jolo ni baro na sa awma aw kambe wakati wera radio rampar safe katle rata